kisibaga la lakum aw bolo min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye dɛmɛbaga wɛrɛ t'aw bolo n'a ma kɛ ni Ala ye n'o bɛ se ka don aw ni Ala ka lasaba cɛ o kuma bila yala aw silamɛw b'a laɲini tasalu rasulakum a k'a ka kira deli i n'a fɔ cogo min suila Musa ni nabila Musa ka mɔgɔw y'a deli ka kɔn aw ɲɛ Musa ka mɔgɔw ko cogo di u ka Ala yira an na kɛnɛ kan a ko silamɛw k'o de b'aw fana kɔnɔ wa ko Ala yira u la kɛnɛ kan Ala ko cogo di mɔgɔ o mɔgɔ itabaddalil kufra n'i ye kafiriya mafalen limaniya la maana limaniya y'o bila ka kafiriya ta b'a to o tigi filila sawa asabili ka bɔ siraba tilennen kan n'i taara kafiri kɔni fɛ yen dɔrɔn i mago sara Allahu akbar caman y'a nata min ahlil kitab kabini kitabuya dungew la n'o ye yahudiyaw ye n'a sɔrɔ n'u bɛ se ka aw silamɛw lasegin aw ka limaniya tɛmɛnen kɔfɛ kufaran k'aw lasegin k'aw kɛ kafiriw ye u y'o kɛ hasidiya de kosɔn o hasidiya bɔr'u yɛrɛ kun de yɔrɔ u y'o kɛ fɛn tɛmɛnen kɔ tabayyana al-haqqu tiɲɛ bangenen kɔ lahum u ye ya aw silamɛw a ye yafa yahudiyaw ma a ka pan kafiriw ka baara jugu kunna wallahu taala kana bi amrihi n'a ka yamarukan ye bɔn fa fo wa sɔwɔ de min fa yan nɔ min man soko de n fa aya nin tɛ se ka bɔ yen Allahu akbar kadɔ Allahu taala ala ye se masa ye diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan wa aqimu salat aw silamɛw a ye seli jɔ silamɛw a ka jaka di fɛn min n'a y'o kana k'o bila aw yɛrɛ kun ɲɛ kabini hɛrɛ la n'i ye ala bato walima i ye siji to walima i ye saraka bɔ i ye fɛn min kana ka bila i ɲɛ i bɛna o baraji sɔrɔ indallahi Allahu taala yɔrɔ k'a dɔn Allahu taala basirun ala ye yeli masa ye ni fɛn ye aw bɛ fɛn min baara yahudiyaw ko ko maa tɛ sen tɛ su alijinɛ kɔnɔ ko n'a kɛra maa min n'i kɛra o da yahudiya de ye waqalu nasaraw fana ko ko maa tɛ sen tɛ su alijinɛ kɔnɔ ko n'a kɛra maa min n'i kɛra nasara nasara de ye nin kuma min filɛ a ma ni y'u ka nata kuma de ye nata min b'u la o de kuma don dɔrɔn u ka nata dɔrɔn ne ye nin ala ko cogo di diɲɛ Muhamadu a f'u ye aw kana burhan kelen ye k'a fɔ maa tɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ma kɛ yahudiya ye walima maa tɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ma kɛ nasara ye in kuntum n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiya ka kɔrɔfɔ la bala naamu tiɲɛ don maa bɛ don alijinɛ kɔnɔ maa min tɛ yahudiya ye i tɛ nasara ye yen tɔɔbɔ wajihahu n'i ɲɛsin lillahi Allahu taala kelen bɛ ma kelen aslama wajihahu n'i ɲɛda di lillahi ala kelen bɛ ma n'i ɲɛda di ala ma ala ne tɛ sujuru bi maa wɛrɛ ye n'i tɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ don alijinɛ kɔnɔ ayiwa i b'a kɛ tuma min sɔrɔ a tigilama i kɛra ala kelebanciyabaa ye a ni maa min ye nin kɛ i baraji dafalen b'i ye i ma yɔrɔ wala khawfun jama siran ma kɛ olu jamakulu kan olu yɛrɛ ma kɛ yahzanuna n'u bɛ kojugu lahara don yahudiyaw ko ko nasara ma kɛ ala shay'in foyi den kelen kan kabini diinɛ la yahudiya don ko nasara tɛ foyi kan ee n ka cɛ kuma b'u da an b'an da fɛnɛ ka bɔ fɔli ma Allahu akbar nasaraw fɛnɛ ko ko yahudiyaw ma kɛ ala shay'in foyi den kelen kan ni maa bɛ jate n'o ye wa hum jamakulu fila in yatluna alkitab o kelen kelen bɛ k'u ka kitabu kalan tawureta b'aw bolo aw bɛ k'o kalan linjila bɛ ninnu bolo o bɛ k'o kalan ayiwa min yɛrɛ ka kabako ye sa mɔgɔw de fana nana fɔ maa minnu tɛ foyi den kelen dɔn n'o ye makan filankafow ye kunfinw olu fana ye ninnu ka kuma ɲɔgɔn fɔ ko ee ko maa si tɛ yen hali ni alijinɛ ko in kɛra tiɲɛ ye maa si tɛ so a kɔnɔ n'anw josɔnnaw tɛ ala ko cogo di u ye nin fɔ nin cogo in na ala Ala de bɛna kiiri tigɛ bayinahum jamakulu saba in ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama don na. A bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn na o kɛra yakhtalifuna, o bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fihi fɛn min na. Ne bɛ ɲininka jeni don n'o ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ka tɛmɛ maa kan, maa min ye Ala ka misiriw bali ko maaw kana Ala tɔgɔ fɔ fiha Ala ka misiri kɔnɔ. Ala ka misiri kɔnɔ, n bɛ ɲininka jeni ka tɔɲɔni b'o tigi ta bɔ, maa min ko ko i kana Ala tɔgɔ fɔ. Ala ye a ye suwalu istifhamu tawbihi don, lagosi lagosi ɲininkali don. I b'a fɔ ko walayi ko maa si tɛ ka tɔɲɔni tɛmɛ tɔ e yɛrɛ b'a e yɛrɛ b'o jaabi di i yɛrɛ ma. Ala ko cogo di? Wasa u ye baara kɛ bi kharabiha, Ala ka misiri cili la. Olu tigilamaw ma kana a man kan lahum olu ye olu yɛrɛ ka don misiri kɔnɔ illa khaifina, fo n'a sɔrɔ u siranbaga don. Malo b'olu ye fi duniya diɲɛ kɔnɔ yan, lasama b'u ye o ye lahara don azimun lasama min n'o ka bon. Ha bon, ni aya bɛna don, ni aya jiginna lamma ta'ana al-yahudu fi nasakh al-qibla aw fi salati nafila ala rahila fi safar. A fɔra Ala kira ye k'a bɛ maa ka i ka nafila seli i ka ɲaamɛ kɔrɔ, i ka ɲaamɛ kɔrɔ. N'i bɛ taama sira fɛ, i b'i ka nafila seli ɲaamɛ kɔrɔ. Ɲaamɛ mana ɲɛsin fan o fan, i b'i seli ka taa yen. O kɛra ɲaamɛ dɔrɔn de kosɔn. N'o tɛ ɛɛ ɛɛ fɛn t'a la, kurun t'a la, mobili ɲin t'a la, avion fana ɲin t'a la. Anw ka madhabi la, y'a mɛn nin fɔlen wa walima kira bɔlen Makan n'a taara Madinɛ, a tun bɛ seli ka ɲɛsin Baitul Muqaddasi ma. A nafa ye k'a k'i ɲɛ don a kɔrɔn alikaba la. Makan kafiriw ye sɔgɔli don diinɛ la. O ko nin tɛ diinɛ sabatilen ye. Diinɛtigi min dɔ dɔ lahara kelen kan, i bɛ seli k'i ɲɛsin yan wagati dɔ la, i bɛ seli k'i ɲɛsin wagati dɔ la. Ala ye kuranɛ aya di wara ko cogo di? Dugukolo kɔrɔ ye Ala ta ye, dugukolo tilebi ye Ala ta ye. Yɔrɔ o yɔrɔ tuwallu, n'a y'a ɲɛsin ye seli la, fasamma wajhullahi fa i b'a fɔ ko fa wajhullahi, Ala jaati samma o bɛ yen nɔ. Nka nin tɛ summa ye dɛ. Fasamma wa idha ra'ayta samma fɛn makinin muta'in samma nin samma ninnu tɛ summa ye ni yen de ye. Allahu akbar. K'a dɔn Allahu taala Ala ka hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don, alimun dɔnni masaro ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Makan kafiriw ni yahudiya ni nasara, olu fana ko ko Ala ye den minɛ. Yahudiya ko ko Uzairu ye Ala den ye, nasara ko ko Isa ye Ala den ye, man kafiriw ko ko malikaw ye Ala denmusow ye. O tuma jɔnkulu saba min ta fɔ saba, Ala ko cogo di? Subhanahu, saniya bɛ Allahu taala ye. O kuma bila, fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Fɛn bɛɛ sankolo wolonwula la, fɛn bɛɛ dugumakolo wolonwula, o ye Ala ta ye. Bɛɛ lajɛlen qanituna, bɛɛ ye batokɛbaga ye lahu Allahu taala ye. Sankolo wolonwula dabaga ye Ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ. Dugumakolo wolonwula dabaga ye Ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ. Tuma min qada amran, n'Ala ye fɛn min kɛli laɲini, innama Ala b'a fɔ lahu fɛn ma kun kɛ fayakun, a bɛ k'o furakɛli bɛɛ kɔnɔ. Kun n'o fɔra dɔrɔn, a sɔrɔ a kɛra. Kun kɛ ka b'a sɔrɔ a kɛra yɔrɔ bɛɛ. Yadɔ Ala ka Ala kira ye Seydina Jibril ɲininka don min ni wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, o jiginnen. tile bɛ boli ka taa sabati yɔrɔ la. Kira ko Seyidina Jibiri ko tile bɛ boli wa? Ko tile bɛ boli wa? A ko yɛrɛ tɛ. A ko yɛrɛ tɛ. A ko e ye ne ɲininka sisan yala tile bɛ boli wa? Ne sani ne k'a f'i ye naamu. A y'a sɔrɔ a ye san 500 boli o furancɛ kɔnɔ. San 500. O de kosɔn sisan philosophes ni sabaw nalen bɛ tile bɛ nin hakɛ de bin seconde kɔnɔ, a bɛ nin kilo bi jate de boli, ne b'a fɔ n k'a ka ca n'e ta ye. Seyidina Jibiri ye, Seyidina Jibiri ye min fɔ Alakira ye sallallahu alaihi wa sallam, n'Alakira y'o fɔ ka bila anw ɲɛ, anw b'a dɔn o ka ca n'e ka kunnafɛn miiriya ye. Allahu akbar. Maaw ko maa minnu tɛ foyi dɔn, n'o ye makan kafiriw ye, ko Ala kira ma yukallimuna Allah, a mana kɛ n'Ala tun b'anw kɛ anw kuma ɲɔgɔnya, lawla yukallimuna Allah halashtabaytaha, n'o bɛɛ ye kelen ye, ni lawla n'o bɛɛ ka kan. A mana kɛ n'Ala tun b'anw kuma ɲɔgɔnya, walima ni kabako bɛ se ka n'an ma k'a fɔ e ye Ala ka kira ye. Maaw ye fɔli kɛ min qablihim, maa minnu kɔnna makan kafiriw ye, makan kafiriw ka nin kuma ɲɔgɔn u y'o f'u ka kira ye, kadhalika nin cogo in na. Wa kafiri bɛɛ dusukun bɔra ɲɔgɔn fɛ, kafiri bɛɛ. N'i ye kafiri ba kelen ye yan, n'i taara makan jamana kan, n'i ye kafiri ba dɔ ye, n'i y'o wele, i b'a fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ muso kelen de y'u wolo. A bɛɛ dusukun bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Allahu akbar. Baati anw masa ye kabako walawala liqawmin, maaw ye, yaqiluna, maa minnu bɛ hakili sɔrɔ. Anw masa, anw ye Muhamadu ci bilhaqi, ni tiɲɛ ye, i kɛ nisɔndiyabaa ye maa ye ni maa min y'i jaabi, an y'i kɛ bagabagalibaa ye maa la ni maa min ma sɔn k'i jaabi ni jahanama ye. Wala tasal, e kana ɲininkali kɛ an ashabil jahimi, ka bɔ jahimi dungew ma. Walan tardal yahudu, n bɛ kelen kɔni fɔ i ye k'o dɔn, yahudiw tɛ jɛ i ma ka don i ka diinɛ in na, nasara tɛ jɛ ka tugu i kɔ, hatta tattabi'a millatahum, f'i ka taa tugu u ka tura ka sira de kɔ. Yahudiya nasara a ye kelen kelen minɛ, o ye naziri ye, wa naziru la hukma lahu, sɛkatigiw fɛ naziru la hukma lahu. N tɛ hali don américain muso dɔ bɔra yan, américain nana yan, a bɔra Yɛlɛmani de, a bɔra Yɛlɛmani, a y'a sɔrɔ Abdulaziz Libe, a taara o fɛ yen k'ale b'a fɛ ka don silamɛ ka kɛ converti. O ko payi, a ko i bɛ taa Bamakɔ, i bɛ taa Espagne sɛgɛrɛ. A ye lɛtiri d'a ma ka na, a nana, an y'a don silamɛya la ka taa ka taa, an bɛ se kariti kelen d'a ma, aw ka wurudi fɛnɛ minɛ, an b'a ka na, wurudi fɛnɛ bɛna d'a ma. O kelen kelen min filɛ ye, o de bɛ caya fo ka taa ka kɛ balankɛɲɛ ye. Faransi bilama, faransi den, faransi den, faransi den min bɛ silamɛya la, maa 6 miliyɔn de bɛ silamɛya la bi, maa 6 miliyɔn. U ye sun daminɛ jumadon. Allahu akbar. Ya Muhammad, e k'a fɔ i k'a dɔn Ala ka kanansira o tigitigi alhuda, o de ye kanansira ye. Wallahi, a mana kɛ n'i sɔnna ka tugu yahudiyaw ni nasaraw ni dungo kɔ, fɛn tɛmɛnen kɔ n'o nan'i ma kabini Ala ka dɔnni na, n'o ye wahayi ye, wahayi nalen kɔ, n'i sɔnna ka tugu u kɔ, i tɛna bisibaga sɔrɔ laka i bolo minallahi, n'o bɛ don i ni Ala cɛ. I tɛna dɛmɛbaga sɔrɔ n'o bɛ don i ni Ala cɛ. Maa minnu n'an ye kitabu d'olu ma, n'o ye yahudiyaw ye, minnu bɛ kitabu in kalan haqqa tilawati, kalan a kalan cogo la, olu jamakulu kɔni yuminuna, olu bɛ limaniya bi ni kuranɛ ye. Nin ye nasaraw don, Najasi ka jamakulu, a ye min ci ka taa Ala kira sɛgɛrɛ, n'olu donna silamɛya la, a ye jigin olu de kan. Allahu akbar. Mɔgɔ min ni kafiriyara ni kitabu in ye, o jamakulu olu tigitigi alkhasirun, olu de maa ta tiɲɛ na, Ala man ta tiɲɛ ma. Ya nabilayi Yakuba denw, udkuru ni'mati, aw ka ne ka nɛɛma kosuma, nɛɛma min an'amtu, ni ne ya Ala ye o nɛɛma kɛ alaykum, aw ma, ni masaw taala fadaltukum, ne de y'aw samantiya a ka jamana dunge danfɛnw kan. Aw ka siran don ɲɛ ni kafiri tɛ nafa ɲa an nafsin, ka bɔ ni kafiri ba shay'an, fɛn na don min na la tajzi nafsun, ni silamɛ tɛ nafa ɲa an nafsin, ka bɔ ni kafiri ma don min na foyi den kelen na, wala yuqbalu adlun, tɛ kuma boli fɛn minɛ ni bolo don min na maa ka sɔrɔ maa ka sɔrɔ tɛ nafa ɲa ni ye don min na kafiriw yɛrɛ ma kɛ yunsaruna, n'u se k'u dɛmɛ ka bɔ Ala ka lazabu la, n'o alikiyama don ye. E ka wagati kosuma ibtala Ibrahima rabbuhu, nabila ma Ibrahima ma y'a jarabi ni kumakanw ye, a y'u dafa yamarukanw de fɔra ye k'a k'a da gusugusu ji la, k'a ka ji don a nun na, a ka gɛsɛ ɲimi, a ka da si kan, a ka kunsigi pɛɲi, a ka sɔninfara tigɛ, kamakɔrɔ si a k'o bɔ, a ka laada si a k'o di, a ka a yɛrɛ bolo ko, a ka sinjayi kɛ. Nin fɛn tan de fɔra nabila Ibrahima ye, fatamma, a y'u kɛ k'u dafa a cogo la. Bon, n'Ala ye fɛn min k'i y'a kɛ, n'i y'a kɛ, i bɛ sigi k'ale yɛrɛ lajɛ. N'a ko i ya min kɛ, i k'a kɛ bani, k'i sigi k'a lajɛ. Fara duuru seli a cogo la, i ka nafila dɔ ta, nafila astaghfirullah, o ye nafila ye, la ilaha illallah, o ye nafila ye, i y'a mɛn, Ala kan fila selili, o ye nafila ye, saraka bɔli, o ye nafila ye. Nafila dɔ ta i ka dumuni kɛ, ka to k'o kɛ, i k'o caya. N'o cayara, farida kɛlen kɔfɛ, Ala bɛna k'i fɛ. Allahu akbar. Masaw taala ko nabila Ibrahima ma: inni, ne Allahu taala, jaa'iluka, ne ye kɛbaga ye, imaman, ɲɛmɔgɔ ye, linnaasi, maaw ye. Nabila Ibrahima ko: ayiwa Ala, n b'a ɲini i fɛ ani n den dɔw, wa min dhurriyyati, ani n den dɔw, ani min li tabi'idi, a bɛɛ tɛ dɛ, li tabi'idi, ka dɔ. Allahu akbar. A ye nin fɔ tuma min, Allahu taala k'a ma: la yanalu ahadiya, ne ka layidu tɛ sɔrɔli kɛ, azalimin, i den minnu mana kɛ yɛrɛ tiyɔni n ka layidu, olu ɲin t'a la. N bɛna layidu d'i ma, nka n'i den minnu kɛra tiyɔnibaga ye, olu ɲin t'a la dɛ. Sirifiden dɔ de ye nin fɔ n ye ko nin de ye sirifidenw sira yɔrɔ ye. Ah, nin y'o sira jɔn ye, n'i kɛra tiyɔnikɛla tɔ ye, ɲin t'a la. A fɔra i bɛnbakɛ de ye, a layidu b'o ni Ala ti se i tiyɔnikɛla, i bɛ bɔ. Allahu akbar. E ka wagati kosuma n'anw masa ye alikaba kɛ taa ni ka segin yɔrɔ ye, linnaasi, maaw ye, an y'a kɛ hakili lasigi yɔrɔ y'u ye. Maaw ye minɛni kɛ kabini nabila Ibrahima dɔyɔrɔ la musalla, u ye seli yɔrɔ minɛ n'u ye tawafo ye ka tila Ala kan fila seli ye. Wa n'an ye layidu di ila Ibrahim, ka taa Ibrahima ma ani ka taa Ismaila ma, an k'u fila ma: aw fila ka saniyali kɛ ne ka so la, n'o ye alikaba ye, fa ye, a y'a saniya ka bɔ jow la, tawafubaw ye ani lasugunibaw ye ani rukuyikɛbaw ye, a sujudi, minnu kɛra sujudukɛbaw ye. Ne ka wagati kosuma ni nabila Ibrahima ko: ya ma, e ka nin yɔrɔ in kɛ baladan, dugu ye, amina, dugu minnu hakili lasigilen bɛ, i ka yɔrɔ in dungew garisɛgɛ, mina samarati, kabini yiriden damumaw la, n ka maa di ma ni maa min limaniyara. Kabini o la, nabila Ibrahima y'a ɲini, nin de ye ladabu ye. A ko Ala ma k'a ka muminw dɔrɔn de sɔn, o y'ale ka ladabu ye. Ala ko cogo di? Kabini o la, maa min limaniya ni Ala ye ani don ye, ni don min ye don laban ye, Ala yɛrɛ ko ne bɛ maa yɛrɛ garisɛgɛ ka fara ni maa min kafiriyara. A y'ale dɔwɛrɛ ye ko de kosɔn Ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ala bɛ hinɛ ni fɛn bɛɛ ye. Mo ni silamɛw ye nin don han, jigilatigɛ t'i la o. ilaha illallah. Ala bɛ hinɛ silamɛw la koyi. Allahu akbar. Fa ummatihu ni maa min kɛra kafiri ye n b'o tigilamaa daamu tumanin ncinin o tɛmɛnen kɔ n b'o tigilamaa hitaji ila azabi naari ka taa tasuma ka lazaba ma. Labanyɔrɔ cɛjuguyara ni jahanama kɛra maa min labanyɔrɔ ye e ka wagati ko suma minnu nabila Ibrahima bɛ kɔrɔtali kɛ alikaba supasemaw la kabini so la ani nabila Ismailu u fila bɛ k'a fɔ ya anw ma e ka minɛni kɛ anw bolo i k'a dɔn e Alahu taala e tigitigi e de ye duwawu mɛnbaga ye e de ye adamadenw ŋaniya dɔnbaga ye ya anw ma e ka anw kɛ musilimɛ ni yɛrɛkundibaga fila ye i ma ani an den dɔw fɛnɛ i ka jamakulu b'o la musilimatan min kɛra yɛrɛkundibaga ye e ma ala i k'an ladɔnniya an ka batokɛyɔrɔw la ala i ka tuubi minɛ anw ma i k'a dɔn Alahu taala e tigitigi e de ye tuubi minɛ caman masa ye arahim e de ye hinɛ minɛ masa ye. Wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt alikaba jɔli yɔrɔ dɔ sɔrɔ nana n'a ye u ko bana bayta rabbil arshi ashirun fakhudhuhum malaikatullahi alkiramu wa adamu fashithun fa ibrahimu thumma amaliqu قصي قريش قبل هذين جرهم وعبد الإله بن زبير بنى كذا بناه الحجاج وهذا متمم. أقول ما تان على السجود ما تان ما تان هم ما تان في القرآن على كم ملكو قول لي الكواجب فلو o ko b'an fa Adama y'a jɔ o ko b'a denkɛ Sita y'a jɔ o ko Ibrahima y'a jɔ o ko b'a Malika y'a jɔ o ko Kuresi y'a jɔ Kusayi y'a jɔ o ko Kuresi y'a jɔ sani Kuresi ni Kusayi cɛ y'a sɔrɔ Jurumu y'a jɔ Abudulayi bin Zubairu y'a jɔ Hajjaji bin Yusufu y'a jɔ ni mɔgɔ tan safi ne cɛ maa tɛ Ala in dɔn koyi. Hajjaji bin Yusuf Sakafi ale de ye sigili don kuranɛ la ka tomi don kuranɛ la ayi olu bɛɛ bidiya ye. Hajjaji bin Yusuf Sakafi n ka cɛ ne m'a fi ne ma min b'a fɔ a ta a yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn a ma f'i ye sariya kiiri duuru kiiri duuru bɛ sariyatigiw bolo o de bɛ bila fɛn bɛɛ kan fɛn bɛɛ kiiri duuru n'a nana f'i ye sisan ko u bɛ karisalakaw bɛ nin kɛ i b'a lajɛ fɔlɔ u bɛ ka min kɛ wajibi don wa walima wajibi tɛ fɛn min kɛli ye wajibi ye n'a fɔra ko karisalakaw bɛ ka nin kɛ i b'a lajɛ u bɛ ka min kɛ sunna don wa sunna tɛ walima mustahabu mustahabu ni sunna bɛɛ ye kelen ye tɛ fila ye n'a fɔra ko karisalakaw bɛ ka nin kɛ i b'a lajɛ yala a bɛ mubahu hukumu de kɔnɔ wa walima a t'o kɔnɔ mubahu n'a bɛɛ faranfasiya d'i ma k'a bɛɛ yir'i la n'a fɔra ko karisa bɛ ka nin kɛ i b'a lajɛ a bɛ makuru hukumu de kɔnɔ wa walima a t'o kɔnɔ n'u ko karisalakaw bɛ ka nin kɛ i b'a lajɛ a bɛ haramu hukumu de kɔnɔ wa a tɛ haramu hukumu kɔnɔ bon wajibu hukumu ni balikuyara don min k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o ye wajibi y'i ma i mana balikuya don min hali n'i y'i faw sɔrɔ silamɛya la ni balikuya nana dɔrɔn i bɛ nin dege fɔlɔ awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi n'i kɛra ba dɔ ye i bɛ fa ni baw ka baara de la o tɛ e yɛrɛ ka baara ye i bɛ seli min kɛ i bɛ sun min kɛ i bɛ ɲuman min kɛ i bɛ saraka Jagabɔ min kɛ o bɛɛ tɛ i fa n'i ba cɛ, ba ta ye fila ye, fa ye ta ye kelen ye. I niyɔrɔ kelen t'o la. I niyɔrɔ bɛna don jumɛn na sa? I baliku de, i bɛna baara min daminɛ, o kɔni y'i kelen ta ye, ni maa tɛ jɛ a la. O tɛ? Walima karisa bɛ ka nin baara kɛ, a bɛ ba a bɛ ba hukumu jumɛn kɔnɔ? Mandubu don wa? N'o ye sunna ye. Bon, sisan o karisa ye waduwa seli. Waduwa seli mun don? I b'a fɔ ko sunna don. Sunna don. O tuma o fila jɔra. N'a y'a sɔrɔ i ye baara min kan k'a kɛ, n'a sɔrɔ a bɛ mubahu hukumu de kɔnɔ. Mubahu ye jumɛn ye? Ne ka dulokiba sɔgɔlen filɛ ne kan na. Ka turudi don a kɔrɔ k'o yɛrɛ kan sɔgɔ. I y'a faamuya? Kulusi dɔ de bɛ n na ka jala don o la ka n cɛsiri n'o ye. I y'a faamuya? O ye mubahu ye. Sunna tɛ. A kanunen don. Kulusi min bɛ n na, kulusi ye bidiya de ye. Ala kira ma kulusi don. Abada, kira ma kulusi ye kulusi don a sen na dɔrɔn k'a se senkala la ko nin y'an fa Ibrahima ka sunna ye. Ala ko ala ka kɔrɔkɛ kalaba ye. A kana juguman fɔ a ye dɛ, ko sinji sira don. I y'a faamu? F'a kana juguman fɔ a ye ko a ka jɛ a ko ala bɛ dɔ d'a ma. F'a k'a bɔ a ni na k'i ni da yɔrɔ ala bɛ dɔ wɛrɛ d'a ma. N'a y'a ŋaniya siri dɔrɔn k'a ye ka sinji tugu dɔrɔn ala bɛ dɔ d'a ma. Wallahi, n'a y'a ŋaniya siri a ko ka kana sɔrɔ min kɔrɔkɛ min bolo ɛlɛn duwawu k'i ye sinji kɔnɔ n yafara kɔ. N'a y'o kɛ don min dɔrɔn ala bɛ belebele d'a ma. Bon, makuru ta o ye jumɛn ye? Waktu karaha bɛ ka seli o kɔnɔ. Waktu karaha o ye jumɛn ye? Sisan tile fajiri selila, tile ma bɔ fɔlɔ, n'i ye nafila seli fajiri nɔ rɔ, o ye makuruhu ye. Tile bɔ tuma n'i ye seli kɛ, o ye haramu ye. Lansara sera, lansara selili fɛ, lansara ni sujudi ka nafila seli, o ye makuruhu ye. Tile bin tuma n'i ye nafila, o ye haramu ye. Bon, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan. Ni min ye sariya kiri duuru ye, n'o bɔra fɛn min kan dɔrɔn, a banna. Ala k'an bɛn sababa ma. An ka taa ya anw ma e ka ciden ci ne ka maa ninnu cɛrɔ ni ciden yɛrɛ y'u dɔ ye. Ala y'a ka dugawu jaabi. Nabila Ibrahima in de fɔ ko e ka ciden ci n denw cɛrɔ, ciden ka b'u yɛrɛ la. Ala y'a ka dugawu jaabi, o taara kɛ ala kira ye. Yetulu ni ciden bɛ kalan min kɛ alayhim n ka maaw ma ayatika, i ka kuranɛ ayaw la, ciden b'u ladɔnniya kuranɛ la, wal hikmata ni kiri minnu b'a kɔnɔ, ciden b'u lasanuya naka i k'a dɔn ya Alahu taala e tigitigi e de ye yagalabali masa ye, ala hakimu i ka kiri bɛnnen bɛ. Jazakallahu khairan ka ni sara. Mɔgɔ min ne bɛ ɲininka o man jɛni don n'o bɛ kanu kɛ ka bɔ nabila Ibrahima ka sira ma, fo n'a kɛra naloma ye dɛ, illa man fama kɛ maa ye sabi annabi sawudi maa min yɛrɛ kɛ naloma ye. Ni maa min bɛ silamɛya sira fɛ, i b'a dɔn naloma don. Silamɛya ka sanu, a bɛ maa sanumanw de fɛ. A ka sanu, a bɛ dumuni sanuman de fɛ. A ka sanu, a bɛ fini ɲuman de fɛ. A ka sanu, muso halala a b'o de fɛ. A ka sanu, du halala sigilen a b'o de fɛ. N'i y'o lajɛ, maaba bɛɛ maa ɲɛnama bɛɛ b'a fɛ i ka don o da fɛ. N'i ye maa min kuma don o da fɛ, namaratɔw ni janfantiw, olu de bɛ don, o de bɛ t'o sira fɛ. Cɛribugu cɛma. Ne kɔni y'a kibaruya mɛn. Awɔ, siriji b'i la, i tɛ bɔ ni min sara ala la. N b'o de fɔ aw ye o. Fo taara karisa taara dugu kɔnɔ, u y'a bɔ, a nana, a donna so, a ma bɔ a rɔ. Walahi, i bɔra i ma sara ala la. Ma ma Maa b'i sara ala la cogo di? Sisan sugu la taa ser'i ma, i b'a fɛ ka taa sugu la. Ni min kɔni fɔ, denmuso a y'a jija, i fasa o fasa, i ka hijibu kelen kalan kuranɛ la. N'i ye fajiri seli, hijibu kelen kalan. Hali n'i tɛ kuranɛ dɔn, kuranɛ san ka bila i fɛ yen. Dugu mana jɛ, i bɛ nimoro kɔni dɔn. I ka nin pasi lajɛ i ɲɛ la dɔrɔn, k'a lajɛ i ɲɛ la. N'i y'a lajɛ i ɲɛ la, i b'a fɔ ko ne limana ni nin ye. I k'a mun i ɲɛ la. N'i y'o kɛ, i b'o datugu. I bɛ i sara, i b'a fɔ ala ne bɛna taa dugu kɔnɔ. N bɛ taa garisɛgɛ ɲini. Ala ye ka ne sɔn wari la. I bɛ fatiya kalan siɲɛ fila. O tuma i bɛna ka bɔ. N'i y'o kɛ, walahi i mana bɔ, i ye min ɲini n'a fɛ fɔlɔ, n'o ye garisɛgɛ ye. A bɛ caman tɛ d'i ma dɛ. N'a ɲinɛn'i la, a bɛ tile 5 nasɔngɔ d'i ma ɲɔgɔn fɛ. N'a ɲinɛn'i la, a bɛ tile 10 ta d'i ma. N'o sɔrɔla, kan'a fɔ ko n ma bɛrɛ sɔrɔ. I kan'o fɔ dɛ, n'i y'o fɔ, n'a y'i jɛ kɔgɔsɔngɔ la, i b'a dɔn ko ja komi min dira ma ja caman kun don. Ala tɛ fitiriwale fɛ, a tɛ fitiriwaleya fɛ. N'i ye nin kɛ dɔrɔn, i mana bɔ maa fɔlɔ k'o d'i ma, i ɲuman bɛ segin so ka na. Kana bi i ka so kɔnɔ, tɔɔrɔ si t'e la. N'i sara, ni min sarala don min sa, ko bɛ b'a wuli ala la. An balimakɛ banna Gabɔn, n'o ye Muladirisi ye. Muladirisi Hayidara, an ka kalanden don. A fa ye dabɔlaka ye, a tun b'an fɛ yan. N'a bɛ bɔ don o don, kalo ɲini wari dira a ma, wari caman dira a ma, i b'a ɲini dɛ. I y'a faamuya? N'a bɛ bɔ don o don Madina, hali 3 heures du matin, a bɛ taa Hamza ta fɛ, a bɛ t'i sara. A bɛ t'i sara Hamza la. A tɛ bɔ abada f'a ka taa Hamza jura ka sɔrɔ ka bɔ. A bɔ o bɔ, a bɛ segin ka taa. Ni sen a bɔra sen min na, n'a fatura tan fɛ, a bɛ taa sara Hamza la. A ma taa sara. Kosɛbɛ kɛ. Allahu akbar an ka taa. Wallahi anw masa ye Nabila Ibrahima sugandi fi duniya diɲɛ kɔnɔ ni kiraya ni teriya ye. Wa innahu i ka Nabila Ibrahima mina lamina salihina maa ɲumanw dɔw don fil akhirati lahara kɛnɛ kan Ala ma dira n'o ma. E ka wagati ko suma. Rabbuhu ni Nabila Ibrahima ko, Nabila Ibrahima ma ko lahu Ibrahima ma aslim e k'i yɛrɛ kun di Ala ma. Nabila Ibrahima ko aslamtu ne ye n yɛrɛ kun di rabbil alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ma. N'a y'i diya i b'a kɛ wa awsa, n'a y'i diya i b'a kɛ wa wasa. Shida bɛ bila lifu nɔrɔ, n'i y'a kɛ lifu ye, lifu bɛ bila shida nɔrɔ, a bɛɛ taadiya ye. Wa awsa Ibrahimu, Nabila Ibrahima ye ladili kɛ bani biha banihi, a y'a denw ladi biha ni silamɛya diinɛ nɔminɛni ye. Nabila Yakuba fana y'a denw ladi k'u ka silamɛya diinɛ k'u ka tugu o kɔ. Nabila Ibrahima ko, Nabila Isaka ko, Nabila Yakuba ko a denw y'an denw. Ka dɔn Alahu taala safa di silamɛya diinɛ Ala y'o de sugandi aw ye. Fala tamutunna a kana sɔn ka sa f'a k'a sɔrɔ aw muslimuna yɛrɛ kɛra yɛrɛkundibaa ye Alahu taala ma. O kuma bila. Yala aw yahudiyaw kɛra wa? N'aw kun hadarilen bɛ wagati min mawutu ni saya hadarila Yakuba, Nabila Yakuba aw kun bɛ kɛnɛ kan wa? Wagati min ni Nabila Yakuba ko a denw ma, aw bɛna fɛn kelen bɛ jumɛn bato min ba'di n salen kɔ? Nabila Yakuba denw ko a ma, anw bɛna i ma de bato ani i faw ma, min y'i fa Ibrahima ye, ani min y'i fa Ismaila ye, ani min y'i fa Isaka ye. Ilahan o bɛɛ ye ma ye, wahidan ma min ye ma kelen pe ye. Anw muslimuna anw kɛra yɛrɛkundibaga ye Ala in de ma. N filɛ ka Nabila Ibrahima ni Nabila Yakuba den minnu mankutu fɔ nin ye, olu ye mantonw ye, baatiw tɛmɛna, fɛn b'olu ye baraji la, u ye fɛn min baara u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Aw yahudiya den minnu fɛn bɛ sisan, fɛn b'aw fana ye, aw bɛna fɛn min baara, fa ka baara i ɲin t'o la, fa ka baara maa bɛ ɲin t'o la mun na? N'i fa ɲana nɔɔrɔ min b'a la o bɛ tɛmɛ ka n'i la sani sɛtanɛ k'i sɔrɔ k'i talon ka bɔ a kan ni sɛtanɛ min sɔrɔ k'i talon ka bɔ a kan o nɔɔrɔ bɛ to i la i bɛna den min sɔrɔ nɔɔrɔ in bɛna o fana la o de kosɔn maa ɲuman ɲinkun ye ka tugu o la waliw bɛ yen n'i tugura olu kɔ i kɔ tɛ fasa abada o tɛ kɛ fiyewu. Allahu akbar u t'aw ɲininka amma ka bɔ fɛn ma nabila ibrahima ni yakuba ni u denw kɛra yamalun u bɛ fɛn min baara aw tɛ ɲininka o la yahudiyaw ko kokura kunu aw ka kɛ yahudiya ye walima aw ka kɛ nasara ye tahtadu n'o kɛra na karan sira sɔrɔ ya muhamadu a f'u ye a y'o kuma bila nabila ibrahima ka sira tigɛ anw bɛ tugu o de kɔ ani fan min kɛra miilefɛn ye ka taa alahu taala kelebanciya ma nabila ibrahima ma kɛ minal musirikina filankafow dɔ ye ayiwa ni an sera min ma sa ni kalanbaa kelen tɛ dɛ yakuba min bɛ k'a fɔ o fana tɛ silamɛ bɛɛ ko don silamɛ bɛɛ an bɛ bɛna min fɔ an bɛɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ min kɛra o y'an ka limaniya kurakuralen ɲinan fo san wɛrɛ cɛ ni muso bɛɛ ala ko ye kulu aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ amanna anw limaniyara bilahi ni alahu taala ye wa ma an limaniya ni fɛn ye unzila o ye kitabu min jigin ilayina ka na anw ma n'o ye kuranɛ ye an bɛ ka min kalan wa ma anw limaniya ni fɛn ye unzila o ye kitabu minnu jigin ila ibrahima ka taa nabila ibrahima ma an'u ye min jigin ka taa ismaila ma wa ishaqa an'u ye min jigin ka taa ishaqa ma wa yaquba an'u ye min jigin ka taa yaquba ma wal asbati ani nabila yaquba denw wa ma an limaniya ni fɛn ye utiya musa u ye fɛn min di musa ma kabini tawureta la wa isa an'u ye min di isa ma kabini linjila la wa ma an limaniya ni fɛn ye utiya nabiyuna u ye fɛn min di nabiɲumanw ma min rabbihim ka b'u ma yɔrɔ kabini kitabu ni kabakow la la nufarriqu anw tɛ farafarali don bayina ahadi maa kelen si cɛ kabini kira ninnu na wa nahnu anw muslimun anw kɛra yɛrɛkundibaga ye lahu allahu ta'ala ma amina ala ka sawara bɛ ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ na allahu akbar ni yahudiya ni nasara n'u sɔrɔ ka limaniya misilima ni fɛn ɲɔgɔnna ye aw silamɛ silamɛw limaniyara ni fɛn min ye fakari ihtadaw b'a u ye karan sira sɔrɔ n'u y'u kɔdin don n'u ma sɔn ka limaniya innama hun i k'a dɔn olu olu bɛ sɔsɔli dɔrɔn min yɔrɔ ka jan fasayakfikahumullahu wajibi don ala alahu taala bɛn'i wasa u tɔɔrɔ la ala asami ale de ye mɛnni masa ye jɔn ka fɔta la dɔnni masa don ne jɔn ka lahala ye fasayakfikahumullahu samiul alim i bɛ yaa kafi 111 kɛ i bɛ yaa kafi 1111 kɛ i bɛ nin 111 kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a banna k'i yɛrɛ ɲini ala fɛ o wasara n'o ka ca i bɛ kafi 111 kɛ ka fasayakfikahumullah i b'o 111 kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a banna n'i y'a kɛ sɔgɔma fɛ i kisira tile fɛ fitiri selilen kɔ n'i y'a kɛ i kisira Allahu akbar Allah nin de ye ala ka gala donniw ye an ye nabiɲuman minnu f'i ye nin ye ni bɛɛ kabakoyalen bɛ n'u o jogo ye o jogo min filɛ o de ye ala ka kibaru donni ye jɛni don n'o jigi cɛ ka ɲi ka tɛmɛ ala kan sibagatan galadon na ɔ nin ye galadonnaw ka yɔrɔ ye galadonnaw aa n'i bɛ gala don moridenw ka denmisɛnw bɛ yen n'i ye fɛn fɛn ye n'o ye dɔ dilan ka d'i ma i b'o don i ka galadaga jukɔrɔ aa i na i b'a fɔ i bɛ fini i b'a fɔ finitigi dɔw ma ko ɛɛ taa n'i ka fini ye fɔlɔ sani n bolo ka yɔrɔ kɔ. Sibghatullah wa man ahsanu min Allah sibghatan Allahu akbar anw abidun anw ye batokɛbaa ye lahu Allahu ta'ala ye ɛɛ yahudiya ni yahudiyaw ko silamɛw ma ko anw de ye kitabu k'olu de ye kitabu fɔlɔ dungew ye k'olu ka kɔrɔn ka kɔrɔ n'an ka kɔrɔn ye ko nabi ɲuman yɛrɛ ma bɔ arabuw la yɛrɛ ko ni muhamadu tun ye nabi ɲuman ye k'a tun bɛ bɔ olu de la ko nabi ɲuman tɛ k'olu ka kitabu de ka kɔrɔ olu ka kɔrɔn de ka kɔrɔ. Nin fɔlen, Ala ko cogo di? Ya Muhammadu, a f'u ye, junana yala aw yahudiyaw ba anw silamɛw sɔsɔli ɲɔgɔn wa? Billahi, Ala la, k'a fɔ a ye nɔ ɲuman bɔ arabuw la, o yɛrɛ o de goyalen b'aw ye wa? Ala rabbuna, anw ma don, aw ma don. Anw bɛ baara min kɛ, anw silamɛw bɛ baara min kɛ, o baraji ba anw ye. Aw yahudiyaw fana bɛ baara min jugu min kan k'a kɛ, o baraji b'aw fana ye. Anw mukhlisun, anw kɛra diinɛ jɛyalibaga ye lahu, Ala ye, ka bɔ filankabɔya ma. O kuma bila, yahudiyaw b'a fɔ de, inna Ibrahim, ko nabila Ibrahima ani nabila Ismaila ani nabila Ishaqa ani nabila Yakuba ani olu denw kanu, k'olu kun kɛra o dani yahudiyaw de ye, aw nasara, walima olu kɛra nasaraw ye. Ya Muhammadu, a f'u ye, antum, hamza fila don, to an bɛ ka dɔn, antum, yala aw yahudiyaw ni nasaraw de don, alam, aw de bɛ fɛn dɔn wa, amillah, walima Ala de bɛ fɛn dɔn? Allahu akbar. Den don n'o tigila maa ka sɛbɛnni tɛmɛnen bɛ ka tɛmɛ maa kan, maa min ye seereya dogo, seereya in b'i yɔrɔ ka bɔ Ala yɔrɔ, i ma sɔn k'o lase maaw ma, Ala ma kɛ dɔfili ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma a bɛ baara min kɛ k'a kɛ. Tilika nabila Ibrahima ni Ismaila ni Isiyakaw ni Yakubaw n'u denw, olu minnu filɛ, olu kun ye mantonw ye baati min tɛmɛna. Fɛn b'u ye ka sabati, u mana fɛn min baara. Fɛn b'aw yahudiyaw fana ye, aw mana fɛn min baara, u ta aw yahudiyaw ɲininka amma ka bɔ fɛn ma nabila Ibrahima ni Yakubaw ni nabila Ismaila ni Isakaw kun kɛra, u bɛ fɛn min baara. Wajibi don nalomaw bɛna fɔ minan nas, kabini maaw la, n'o ye yahudiyaw ni filankafow ye, ma wallahu, fɛn kelen bɛ jumɛn ye silamɛw ɲɛ yɛlɛma ka b'u ka kɔrɔn ma, kɔrɔn min kanu u kɛra alayha, u bɛ kɔrɔn min kɛ n'u bɛ ɲɛsin Ala dɔn Baitul Maqdis ye. Ala kira nalen ka bɔ Maka, a nalen Madinɛ, yamaru dira a ma k'a ka seli k'i ɲɛsin Baitul Maqdis la. Ko n'i b'a fɛ ka maa bin, n'a dalilu t'a bolo, a ka dalilu bɛ bɔsi a la fɔlɔ. Yahudiya minnu tun bɛ yen, u ka dalilu bɔsi u la. A ko silamɛw ka seli k'i ɲɛsin Baitul Maqdis ma. Minnu ye silamɛw ye, u bɛ seli. Ko cɛ in bɛ ka seli ka taa an ka kɔrɔn ma, ko a don, a bɛ taa an ka diinɛ kan. Olu m'a dɔn ko diinɛ saba in bɛɛ kɛ kelen Ala bolo. Masa a bɛɛ tusera ka don Ala kɛra ta kɔnɔ n'a Ala kɛra cili ye. U ye waati k'o la, u ye kalo 16 kɛ, u bɛ seli k'i ɲɛsin Baitul Maqdis ma. A na f'u ye don min k'u k'u ɲɛsin alikaba la, ɔ ko min kɛra o kuma, Ala bɛn'o ɲɛfɔ an ye sura in kɔnɔ. O ye ɲɛsin alikaba la don min, misiri dɔ bɛ Madinɛ, o y'o tɔgɔ da o ɲɛsin don na ko Kiblatayini. Kiblatayini, a misiri bɛ yen. N'a taara hiji la, a bɛ taa yaala ni maaw ye ka taa yir'u la, o bɛ taa arakan filaw seli ye. Nka sa arakan fila bɛ se k'i ɲɛsin kɔrɔn dɔrɔn de ma dɛ, parce que ka fɔlen ko an k'an ɲɛ bɔ Baitul Maqdis la, n'i selila k'i ɲɛsin a ma, i ka seli tɛmɛ. Allahu akbar. Ya Muhammadu, k'a fɔ kɔrɔn ye Ala ta ye, tilebi ye Ala ta ye. Ala bɛ maa kana ni maa min kana ni y'a diya, ila siratin, na b'o bila siratigɛ kan min ye siraba tilennen ye. Anw masa ye aw Muhammadu mantonw kɛ, an y'aw kɛ manton ye min ye manton tilennenw ye, manton cɛmancɛ ta, manton sugandilen. N'a fɔra cɛmancɛ, k'a fɔ dɔ bɛ ɲini sisan, dɔ bɛ ka fisa, o tɛ dɛ. N'i y'i ka kɔnɔ bila, n'i y'i ka kɔnɔ to, i ye min k'a bara ye, n'o bɛ don cɛ ma, n'a bɛ sogi n'o ye, kɔnɔ soginna min kɛlen bɛ k'a sogi, o de ye kisɛ ye. O tuma silamɛya de ye kisɛ ye diinɛ bɛɛ lajɛlen na. Kuma kɔrɔ ye nin ye. Allahu akbar. Nin cogo in na, an y'o kɛ mun kosɔn? Aw ka kɛ suhada, seerew ye maaw ka alikiyama don. Ala kira bɛna kɛ aw ma shahida, seerew ye. Anw ma sama kɔrɔn kɛ. Kɔrɔ min n'i kun kɛra n'i bɛ seli ka to ma n'o ye alikaba ye an y'a kɛ an m'a dabɔ dɔrɔn f'an ka mɔgɔ de dɔn maa min bɛ tugu kira kɔ k'a tiɲɛtigiya an k'olu dɔn ka bɔ mɔgɔ cɛrɔ maa min b'i yɛlɛma ala aqabayi a tɛ dondoli fila kan ka taa kafiriya ma wa in i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu kɔrɔ ɲɛsin kɛra lakabiratan doni girin ye maaw kan illa ala alladhi fo n'a kɛra maaw ye hadallah ala ye maa minnu kana maa min ni nin kɛra sa mɔgɔw ye kuma kura sɔrɔ bɛtili makadasi ko banna ɲɛsin kɛra kaba la dɔw tora k'a fɔ yɔrɔ kuma la ka ca dɔw tora maa minnu sara k'u to bɛtili makadasi kan olu bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ ɛɛ wajulikɛlaw t'i bolo a bɛ tɛ bɛɛ don jahanama kɔnɔ de maa maa sara k'i to bɛtili makadisa o kɔnɔ olu bɛ jahanama kɔnɔ u b'u ka ko fɔ ala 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 nan'i kan don a ko cogo di Alahu taala ma kɛ liyudi'a imanakum a ye limaniya minnu kɛ ala ye min sara k'o u kan ala t'o tiɲɛbaga ye ni min feere an ma an ma hadisa sara jumɛn kan sara seli duuru don wa arakan fila don a sara arakan fila de kan a y'a sɔrɔ sara seli duuru ma jigin a y'a sɔrɔ sara seli duuru ma jigin i bɛ waati min na ni min fɔra k'i k'o kɛ o kɛ o de bɛ ɲini i fɛ ala yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye a bɛ muhalla a bɛ kaburu min na ko muhalla ale ale bɛ yen Qasim bɛ yen Allahu akbar i k'a dɔn Alahu taala ala de ye hinɛ gɛlɛn masa ye ni maaw ye a bɛ hinɛ adamadenw na arahimu a bɛ hinɛ u na ka tɛmɛ u faw n'u baw kan ni fɛn fɛn ɲinɛna adamaden na ka tɛmɛ adamaden ba kan o de y'i o b'i fɛ ka s'a dan na wa ala de hinɛ bɛ adamaden na o cogo la nka adamaden ɲin y'a ba de ye ɲinba min fana b'i la o ye ala ye ala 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 bɛ ko don min n'u ye hamza fitiya minnu y'a fitiya kafiriw de y'a fitiya ala kira nan'i jɔ a ye hamza ye ni anw don kira kira ye min fɔ anw tun tɛ dan o ma kira kɛlen ka nin ye a kasira a ko la umathilanna bi sab'ina makanaka ne ye tajuru sara bɔ kɛ maa 70 la e jɔyɔrɔ e ɲɔgɔn rɔ maa 70 n b'i ka juru sara o la ala ko wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi ni maa kɔni ye mɔnɛ di la n'i bɛ mɔnɛ n'i bɛ mɔnɛ kɔni bɔ a ye mɔnɛ kelen min di la i b'o de bɔ ni fila bɛ i bɛ dan o ma ne ka maa kelen maa 70 o cayara kojugu dɛ o ji in bɛ ala dɔn cɛ dimina ka se degré min na maa min ye hamza biɲɛ dɔ kunu han a ye min kɔni sɔrɔ ka fɔ o la o kɔni kɛra a ko biɲɛ muru bɛ mini ko hindu y'o kanu ko hindu y'a kunu ee ko ala y'a farikolo haramuya jahanama ma ko ni hamza sogo dɔra sogo o sogo la k'o tɛ jeni mɔnɛ donna a la nka sa n'a ta bɛɛ a ye nin de fɔ bɔn ala yɛrɛ ye jeni jumɛn ye sa wahasi de ye hamza faga o min y'a faga o kɛra cogo di anw ye nafa sɔrɔ kuranɛ aya saba la n'a sababu ye inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. An ye nin fila sɔrɔ fɔlɔ n'i ma filankafoya kɛ fɛn fɛn jurumu n'i y'a kɛ ala b'a yafa ni filankafoya tɛ n'a bɔr'o la ɛɛ n'i ye maa faga o i ye jɛnɛya kɛ o i ye joson o han n'i tuubira han ka baara ɲuman kɛ ala bɛ yafa i ma n'o tɛ wahasi ko ko nin si m'ale nɛgɛ k'ale tɛ taa ma ko nin si m'ale nɛgɛ inna allah قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. Ni nkalon ye ko sisan kɔni ko charge tɛ nin kan. Ɔ kuma kɔrɔ ye min ye, e silamɛkɛ o ani e silamɛmuso, kana mɔgɔ lamɛn. N'i ye Ala ka sira yɔrɔ dɔn ka ban, i ye misiri yɔrɔ dɔn ka ban, i ye min kɛ ka tɛmɛ, o tɔgɔ ye ko fɛn tɛmɛnen, kuma tɛ bolo kan bilen. A tawbata jubbu ma qablahu. N'i tuubira, i ye fɛn min kɛ ka kɔn tuubi ɲɛ, o tigɛra a ju la. Tawba tajubbu ma qablaha. Ko wasi a ye nana tuubi k'a sɔrɔ kɛra k'i kɔn wali daga de maa min kan ka fɔ o y'ale ye. Nka ale bɛna sɔn, o y'a sɔrɔ an tɛmɛn'o kan. A yɛrɛ tora a bɛ siran kɔnɔ fo mɔgɔ murutilenw nana muruti. A ye Musalimatu kazabu sɔrɔ don min, a ye Hamza faga cogo min n'a ka tama min ye, a y'o ɲɔgɔn kelen de ka Musalimatu kazabi faga. A y'o faga tuma min sa, a nana ka tama fosi ka b'o la k'a ka tama cɛ u ka fini na, o su da k'i sen da ala kan. Ayiwa ko Ala, ne ye koba kɛ ka n to kafiriya kɔnɔ. Ni kan ka minɛ, ni kan ka minɛ, kan ka minɛ n'o ye, maa min ka di i ye maa bɛɛ ye, n y'o faga. Musa n donnen silamɛya kɔnɔ, maa min fana ka go i ye maa bɛɛ ye, n y'o fana faga. Ala, n'i tɛ yan minɛ nin kɔ, n'i ye minɛ ni nin ye, i tɛna n bila ni nin ye. N'i ye minɛ ni nin ye, i bɛ n bila ni nin ye. Wa Ala bɛ ten, silamɛ kana jigilatigɛ Ala la. Allahu akbar. Ayiwa yɔrɔ maa fɛn min ka di i ye, a bɛ dɔn i ɲɛ kan. I mana ye inspecteur mana maa lajɛ, kojugu kɛra o na maaw lajɛ, o bɛ se k'a dɔn ko karisa de y'a kɛ. A bɛ dɔn ɲɛ de kan. Ni siran b'i kɔnɔ, a bɛ dɔn ɲɛ kan. Ni nisɔndiya b'i kɔnɔ, a bɛ dɔn ɲɛ kan. Alakira a ye kalo 16 in kɛ, a bɛ seli Baitul Maqdis ma, nka k'a faw ka kɔrɔ n'o ye Kaaba ye, Ibrahima ka kɔrɔ don, Ismaïl ka kɔrɔ don, a faw ka kɔrɔ, o nana jigin a kɔnɔ, o nege nana don a la. A tora sa komi ci bɛ bɔ, ordre bɔ yɔrɔ dɔ la ka na s'a ma. Ordre a bɛ dan de, a bɛ bɔ fan bɛɛ, Ala bɛ fan bɛɛ, nka sa a tɛ bɔ duguma dɛ, a bɛ bɔ sanfɛ de, a bɛ bɔ sanfɛ de. Kira bɛ to k'i kunkolo kɔrɔta, yala yɔrɔ ni ciden cikan bɛna fɔ a ye k'a k'i ɲɛsin alikaba la. Seyidina Jibril nana ko cɛ, i tɛ Ala deli ye a ka n bila n mɔkɛw ka kɔrɔn kan. Seyidina Jibril ye mun fɔ a ye? A ko mɔgɔw ka kuma don, maa yɛrɛ ye min ye i t'a dɔn, mɔgɔ yɛrɛ ye min ye i t'a dɔn. Ne b'a dɔn, e k'a fɔ ko ne ka Ala deli e sara yɛlɛ su, ne ma dan sira la, den tɛmɛna sana yɛlɛ su, ne danna sira la, den tɛmɛna, n ɲɛ de tɛmɛna, den y'i latɛmɛ, min y'i latɛmɛ o b'i fɛ ka tɛmɛ ne kan, o tuma i yɛrɛ k'a deli. Bon, ni min nana Ala kira kɔnɔ dɔrɔn, Ala ye baara k'o ma. Ala kira kɔnɔ ya'malu Allahu bi wafqi muradihi. Min b'a kɔnɔ baara bɛ k'o ma. O yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ, kuranɛ aya jiginna. Min jiginna sa, ne bɛ k'o min fɔ, ne ni Yakuba tɛ k'a fɔ dɛ, Ala ka fɔkan don, i tulo ma don i k'a mɛn. Ala ko cogo di? Danganiya ɲɛma, i ɲɛ ka munumunu salo, an ɲɛ b'o la o. I bɛ k'i ɲɛ munumunu sankolo siraw fɛ. A ko cɛ, i kun suli sa, an ɲɛ b'i kunkolo kɔrɔtalen na. Ɲɛ filɛli in dabila, i kun suli. I kun suli fala nuwalli annaka. Wallahi an bɛn'i bisi qiblatan kɔrɔn na, tardaha, i yɛrɛ bɛ jɛn ni kɔrɔn min ye, i bɛn'i ɲɛsin o ma sisan. O tuma n ye yamaru d'i ma i ɲɛsin shatral masjidi, misiri fanfɛla la, alharami min ye hɔrɔma misiri n'o alikaba ye. Yɔrɔ o yɔrɔ kuntum, aw Muhamadu mantonw n'aw bɛ yen, aw k'aw ɲɛw sin shatrahu, alikaba fanfɛla la, a fanfɛla shatrahu. A m'a fɔ a jaati, n'o tun kɛra maaw bɛ sɛgɛn. N'a tun k'a jaati, n b'a jaati de ɲini k'i ɲɛsin o ma dɛ. E b'o yɔrɔ dɔn yan. An bɛ jateminɛ dolo dɔw fara mɛ, cɛkɔrɔbaw y'o dɔn, u y'o lajɛ ka na fɔ an ɲɛ k'o ye alikaba dolo ye. N'i ɲɛsinna o furancɛ la, i ɲɛsinnen bɛ alikaba ma. Nin filɛ nin de, an ni taara ɲɔgɔn fɛ. I jila ko Abbas Kureshi ale de ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla tɛ. Ni min fɔra a taara sɔrɔ ciw a bɛ ten. Aw kan ka ɲɛsin a fanfɛla ma. Ala ka cogo di? Bon sisan seli wagati sera e bɛ yɔrɔ la i tɛ alikaba yɔrɔ dɔn i bɛ mun kɛ? Ni misiri bɛ yen i b'i ɲɛsin i b'i dulon u ka misiri la. Misiri tɛ yen dɔnnibaga wɛrɛ tɛ yen i bɛ mun kɛ? Tahayyarta i bɛ fan kelen sugandi ka seli k'i ɲɛsin o ma. Fan kelen donc ba tɛ ne kɔni yɛrɛ ɲɛna nin de ye kɔrɔ ye wa ne bɛ seli ka ɲɛsin o ma. O ye kuma kelen ye. Kuma fila de b'a la. Kuma tɔ kelen. Walaw salla arba'an lahasuna. I bɛ seli k'i ɲɛsin yan. Selifana kelen seli yan ni seli b'a dɔn. I bɛ tila k'i seli k'i ɲɛsin yan. I b'i ɲɛsin yan. I b'i ɲɛsin yan. I b'a fɔ Ala ni kelen nin kɛra o t'a minɛ. Mɔgɔ seleke naani bɛɛ fɛ. I bɛ seleke kelen kelen kɛ ye. N'o kɛ n'i y'a kɛ ten k'o de cɛ ka ɲi. O kɔni n'i tɛ fɔ a kɔ i bɛ taa ban a ma o. I ma salaya. I ma salaya. Selifana naani. Yala salaya yɛrɛ bɛ maa ka tiɲɛ tiɲɛ seli tiɲɛ salaya salabagatɔ yɛrɛ adamaden ka seli tiɲɛ yɔrɔ dɔ la. Salama salabatɔya. Yala salabagatɔ. A yɛrɛ a fɔra ko ni maa nun cira ko i ka bɔ ka taa nun jeli ko. I bɛ bɔ ka taa nun jeli ko. I bɛ nun minɛ i bɛ taama i kɔ kan ka taa ka bɔ o y'a sɔrɔ fiɲɛ sigilen filɛ yan ni nin kɔnɔna don sisan i mana bɔ dɔrɔn i bɛ ɲɛsin fiɲɛ ma ka ji soli k'i nun ko ka jeli bɔ i nun na i ma o yɔrɔ bɛɛ n'i y'a sɔrɔ seli yɔrɔ don i bɛ seli dafa n'a y'a sɔrɔ seli yɔrɔ tɛ yen nɔ i bɛ segin ka don misiri kɔnɔ ka taa dafa o nɔfɛ ni e bɔra i y'a bisimila de lɔgɔ ko i nun cira i bɔra ten Ala ni salaya ma i tɛ ko sɛgɛsɛgɛ i nana sɔrɔ nun ma ci seli tiɲɛ ma. Foyi ma kɛ seli tiɲɛna. Allahu akbar. I ka dɔn maa minnu n'u ye kitabu di olu ma olu b'a dɔn danganiya ɲɛma annahu k'a fɔ Ala ka kira ka seli k'i ɲɛsin alikama la k'o de ye tiɲɛ sabatilen ye min rabbihim ka b'u ma yɔrɔ. Kira mankutu bɛ yahudiyaw bolo a fɔ a sɛbɛnnen bɛ u ka linjila tawureta kɔnɔ a mana bɔ a bɛ min kɛ a ka fini a bɛ taa sigi yɔrɔ min fɔlɔ a yɛrɛ taamasiyɛn minnu b'a yɛrɛ la a farikolo la o bɛɛ b'u bolo tafɔlen b'u ye n'a bɔra a faso la a bɛ taa yɔrɔ kura min na a bɛ seli k'i ɲɛsin Bɛtil Mukadasi ma n'a ye wagati kɛ a bɛ tila ka seli k'i ɲɛsin alikaba ma nin sɛbɛnnen b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Masa min y'u kalan la n'a y'a d'u ma a masa dɔnnibaga de bɛ kuma dɛ yɔrɔ an bɛ nin bɛɛ la kuranɛ b'an bolo a ka ca min t'a kɔrɔ dɔn o de ka ca min kunfilama bɛ kuranɛ kunna o de ka ca kojugu o de ka ca. I b'a sɔrɔ dalilu b'e bolo sisan dɔ bɛ sin ka bamanankan dɔ fɔ ten dalilu in bolo i ma dalilu in dɔn n'o fɔra dɔrɔn i b'u ka dalilu kɛ ka tugu a tigilama kɔ bari i m'a dɔn. Allahu akbar. Allahu ta'ala ma kɛ gafili ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma yahudiyaw bɛ baara min kɛ wallahi a mana kɛ n'i ye maaw sɔn utul kitab u ye kitabu di maa minnu ma n'i nana olu ma bi kulli ayatin ni kabako o kabako ye o tɛ nɔminɛni kɛ i bila daga i ka kɔrɔn na i bolo kana gɛlɛya kosɔn e Muhamadu yɛrɛ dun fana ma kɛ kitabi labatolibaga ye olu ka kɔrɔn na yahudiya dɔ ma kɛ labatolibaga ye qiblata baadin dɔ ka kɔrɔn na yahudiyaw tɛ nasara ka kɔrɔn bato nasara tɛ yahudiya ka kɔrɔn bato yahudiya ka kɔrɔn yɔrɔ jumɛn ye o ye Baitul Muqaddas ye o ye yahudiya ta ye nasara ta tile bɔ fan bon o de kosɔn an ka mihirabu n'u ka mihirabu bɛnnen bɛ ɲɔgɔn ma yan masa ni i sera Maka i tɛmɛna Maka kan dɔrɔn ne taara n taara Abu Dhabi n taara Dubayi n taara Sharika i y'a mɛn n taara Rasul Khaima kerecɛn minnu bɛ yen olu ka kɔrɔn ɲɛsinnen bɛ kɔrɔnfɛla de ma anw silamɛ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ misiri bɛ ɲɛsin alikaba de la ma a filɛ Madinɛ. Misiri ɲɛsinnen tɛ kɔrɔn ma, a ɲɛsinnen bɛ alikaba de ma. Kosɛbɛ, awɔ, kosɛbɛ. Allahu akbar. Wallahi, a mana kɛ n'i sɔnna ka kafiriw nɔminɛ fɛn tɛmɛnen kɔ, fɛn min nan'i ma kabini dɔnni na, n'o ye wayi ye, wayi nalen kɔ, n'i sɔnna ka tugu yahudiyaw ni nasaraw ni dungo kɔ, i k'a dɔn e o tuma na lamina zalimina, bɛ kɛ yɛrɛ kuntoyabagaw dɔ ye. Ni kuranɛ ayaw minnu nalen bɛ ni Alahu taala bɛ jagaseere da kira ye, n'o fɔlen bɛ kira ye, a ma kira ma k'a ye dɛ, masa minnu fɔlen bɛ n'an taara Makan, u b'o kuranɛ ayaw de ta an ka seli lɛriw la. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك. ومن الكلام أتى anw b'a dɔn kira ma miile, a tɛ miile ni fɛn fɛn filɛ nin ye.